sabu kalmaw aw ni sɔgɔma aw kulo bɛ aw ka radio so mani la min ye Gurayal FM sababu ye kalmaw ne kaɲa 8 sanga saba o tana gosira anw fɛ o waati kɛra kalmaw o b'a lamɛnba jɛkulu ka montu b'a la o ka dimaya la sɔgɔmada in na o waati kelen fana o bɛ sibiri jara ale ka montu b'a la kalekaw fɛ yen sɔgɔmada in na kalmaw waati kelen fana o b'an ka sɔgɔmada in na kunnafoni o lase waati o ko fɔ aw ye bakuruba kunnafoni na Mali ministiri maa 5 bɔɲɔgɔnko olu bɛ taama la nin waati in na u taara la Guinée kununko o kun bɛ Mauritanie bi min ye araba ye a ka ca Ala fɛ o kan ka don bi Algérikaw fɛ yen Mali kibaruyaw la halisa ka sanga gɛlɛya min taara ka ɲɛsin Mali ma wulikajɔ bɛ senna nin waati in na an ka transporteurs u ye lajɛrɛ kɛ kunu lajɛrɛ min ni halisa u ye sɔngɔnɔma donni ta ka ɲɛsin transition in ale ma fɛn min n'o ye MINUSMA o kɛlɛcɛw a ɲɛmaaba ye dabɔ file kɔrɔ ko ni ɲangini min filan kunna n'a ma bɔ yen ayiwa ko olu bɛna dɛsɛ balo kɔrɔ ji tɛ yen foyi tɛ yen tun Alassane Dramane Ouattara ka bɔli o don ko Gabon a kuma sɛbɛkɔrɔ cayara ka da ka discours min n'a y'a kalan a ma ladɔnniya k'a fɔ ko maa caman y'a jira k'a fɔ ko olu ye fɛn ye bi min na a ma ɲi ka da kan ko Alassane man ka kuma nin kumacogo in na tan ninnu de ye an ka sɔgɔmada in na dɔnkibali bakurubaw ye a bɛna lase aw ma fana balimakɛ Karim Sidibe fɛ o la an bɛ dugawu don kɛ Ala ka bi tile hɛrɛ di aw ni ne ma an ka jamana kibaruyaw la a san 10 dafara kununko wulafɛ da yan fan nɛgɛ kaɲa 16 waati Aguelok bi kɛra Mali kɛlɛcɛ minnu kan ɔ kɛlɛ daminɛna nin donya in kama janvier kalo tile 18 kɛra sababu ye kunu Mahama ni ekoni colonel Assimi Senghoroma dondonba ye bɛɛ lajɛlen finiw finmani siri kunu a bolo la k'a yira k'a fɔ ko an bɛ sangafɔli la kunu wa fɛn fɛn n'i y'a kɛ a ɲinɛ dɔ i fɛ i k'a foto ta k'a ci yɔrɔ min n'o fɔlen don maaw ye a kɛra cogo jumɛn janvier kalo tile 18 san 2012 tuma min na ni Mali kɛlɛcɛw tun bɛ Aguelok lakana nasiraw la kɛlɛ nana daturu dɔ la nɛgɛ kaɲa 16 waati ka damina 18 kofɔlen ma ka na 19 na ka na 20 na kɛlɛ nana sɛbɛkɔrɔ juguya Mali sɔrɔsiw u ka kisɛ min tun b'u bolo kisɛ nana dɔgɔya o capitaine Sekou Traoré ni ale tɔgɔ kan ka da zana la a y'a seko n'a damayira kɛ ko ni ale bɛ sa a tɛ a yɛrɛ rendu k'a di ma kofɔlen ninnu ma o kɛra kalo tile 19 kalo tile 20, 21, 22 ka taa 23 la kɛlɛ bɔra fan wɛrɛ fɛ ka na dafiri Sekou Traoré a n'a ka mɔgɔw da la a ko a ka kɛlɛkɛ tɔw ma u ka fɛɛrɛ kɛ u ka taa lakɔliso nin filɛ nin ye Aguelok u ka taa u yɛrɛ ɲagami ekɔlidenw la u ka ale to kɛlɛdaga la kɛlɛ nana juguya ka na juguya Sekou ka kuma laban kɛra k'ale kɔni bɛ fɛrɛ ka saya de tuma min na n'a ye minnu nana mugu ciw la n'a y'o dɔ bolitɔ ye mobili la ale de ko ka t'o nɔfɛ ka o fana fa Sekou Traoré tora o yɔrɔ kofɔlenw la a nana kuncɛ min na maa kelen de bɔra nin kɛlɛba in na Mali sɔrɔsi fɛn fɛn tun bɛ yen minnu nana u yɛrɛ kalifa ekɔlidenw cɛma o y'a bɛɛ lajɛlen labɔ k'a bɛɛ kantigɛ o donnama in kama o san kunbɛn o kɛlɛ o daminɛna kununko misali la o ye san 10 dafa a ma ladɔnniya k'a fɔ ko o san kunbɛn na kɛra sababu ye maaw ye hakilina di ɲɔgɔn ma ka tasibila kɛ ka ɲɛsin Aguelok o kɛlɛ ma o y'a sɔrɔ Amadou Ture
ale bɛ fanga la ko yɛrɛ daminɛna yen de kabiri a daminɛna Mali ma lafiya sɔrɔ kabiri nin donnama in kama. Mali surasi Mali minisiri duuru bɔɲɔgɔnko olu bɛ taama la. O taama in o y'a daminɛ Lagine u bɛ taa Moritani u bɛ t'o la ka taa Algérie. O sawara Lagine kosɛbɛ. O tun bɛna kunbɛn cogo min na Mamadi Doumbouya n'a ka maaw bolo. An bɛ Ala dɔnniya k'a fɔ Sɛbɛkɔrɔ Sawaraw la kosɛbɛ u ye foli se o ma. O kɛlen y'u kunbɛn fana Moritani kaw ko nin y'a jira k'a fɔ nin gɛlɛya min ye Mali sɔrɔ ko bɛɛ lajɛlen dama ka kan na wa ko Paul filɛ. U y'a sɔrɔ gɛlɛya fɛn fɛn tun bɛ yen sirakun in na ka d'a kan Mali transporteur tun bɛ gɛlɛya sɔrɔ kosɛbɛ ka taa Moritani. A taji ka nɔgɔn ni taji bɛɛ lajɛlen ye. O lajɛlen min kɛra kununko ni Ablaye Diop ale b'a ɲɛmaaya la a ye kunnafoni di maaw ma ko kunbɛnni a tɛ tɛmɛ nin kan k'ale yɛrɛ b'a dɔn foyi de tɛ yen ni fura tɛ min na adamaden i k'i hakili to i yɛrɛ la k'o de kɔni ka fisa. O de kosɔn Moritanikaw u ye bonya min se Mali ma Ablaye Diop ko k'a diyara ye n'Ala sɔnna k'a bɛɛ so ma a sama bɔ. U bɛna se Algérie bi Algérikaw ka jamana ɲɛma jɔyɔrɔba b'ale la bi hali CEDEAO yɛrɛ tulo ma dalen don. A ka ca Ala fɛ n'a y'a sɔrɔ fɛn min o ye sigikafɔ min n'a kan ka kɛ Mali ni CEDEAO ni ɲɔgɔn cɛ ko ni Algérikaw ka jamana ɲɛma sera k'i sen don a la tiɲɛna ko bɛɛ bɛ se k'a bi ko kɛlen bɛ dɔngoma ye kan bi. MINUSMA a b'a ladɔnniya k'a fɔ MINUSMA chef d'état-major a ɲɛmaaba a ye dabɔ tile kɔrɔ a y'a ɲini maaw fɛ k'u k'a lajɛ ni fɛɛrɛ ma kɛ CEDEAO ka sanction in na k'a ko gɛlɛyara kosɛbɛ ko Mali ye sariyakisɛ min ta k'a fɔ ko avion de kana jigin fɛn min ni o ye Mali kɔnɔ ni avion min tɛ sariya la CEDEAO ko o ye Mali ɲangi Mali fana ye CEDEAO ɲangi o kɔrɔ ko avion de tɛ bɔ CEDEAO jamana fɛn kan bilen ka na ji t'u bolo tugun dumuni tɛ yen avion bɛɛ dalen don dugu ma wulicogo t'u la ko k'a lajɛ ka nin ko nɛmɛ nin cogo in na n'a ma kɛ ten ko gɛlɛyaba bɛna don a la. Mali transporteur olu fana y'u ka lajɛrɛ kɛ u y'a jira k'a fɔ ko nana nacogo min na kɛlɛlaw n'u ye sɔrɔso olu bɛ kɛlɛ daga la wa ko transporteur fana wuli tuma sera ka wuli ka fɛɛrɛ kɛ sisan fɛɛrɛ bɛ se ka kɛ teliya la ni minɛnw bɛ se ka don Mali la o ye kangaribadaba kɛ minnu bɛ ka fɛnw piri yɛlɛ ni jɔ o jɔ minɛn'a la ko e bɛ kɛ ka tɔw olu o ladi. Burkina Faso commerçant olu ka lajɛrɛ kɛ kunu Burkina o ye sɛbɛbɔ ka di Burkina Faso gouvernement ma ko fɛnw prix yɛlɛna a yɛlɛna cogo min na u m'a faamu ko fɛnw prix yɛlɛna Togo u bɛ taa minɛn minnu ta Togo kana ko a tɛ se ka san tugun ko a dun fɔra k'a fɔ CEDEAO wa Burkina Faso ani Togo kɔni tɛ ɲɔgɔn na nka k'u bɛ taa minɛnw minɛ ta Togo a bɛɛ lajɛlen ta ka gɛlɛn kun jumɛn de nana n'a ye u ye lajɛrɛ min kɛ kunu u y'a jira Roch-Marc Christian Kabore la ni Kurama Jatɛ a laban a bɛna kɛ gɛlɛyaba ye a yɛrɛ bolo ka d'a kan jamana sigilen bɛ sigi min na tan ni a ko ma nɔgɔn mɔgɔ si ma Roch-Marc Christian Kabore yɛrɛ man di mɔgɔw ye tan bi n'a min hakili t'o la ka ko dɔ nɔgɔya n'a ma kunnaja ko wuli ko min fɔra n'a kan ka kɛ kalo tile 22 kɔrɔ k'a k'i sigi a laban a bɛ gɛlɛya a bolo kosɛbɛ o y'a sɔrɔ lajɛrew bɛ sen na jɛkulu dɔw sigira kununko k'a jira k'a fɔ ko u ye sɛbɛn labɛn ka di Roch-Marc Christian Kabore ma olu yi waraka ka Mali dɛmɛ ka kɛlɛ la k'a sɛbɛn k'a jira k'a fɔ jɛkulu bɛ Burkina minnu ka baara ɲɛsinnen bɛ kɛlɛ fila in na ka Mali dɛmɛ kungo la ko denmisɛnninw ye min fɔ o don kalo tile 22 baara tɛ kɛ Burkina si o la ko sani ka so ma k'a da ka di bɛɛ la fo Roch-Marc Christian Kabore k'a kini ta tɔw fɛ a kini ta Alassane Dramane Ouattara fɛ a kini ita Mamadou Bazoum fɛ a k'a lajɛ Burkina bɛ cogo min na bi Burkina bɛ mana wuli ko kama ko ni ma kunnaja ko segin man di tugun sani ka so ma hali bele a ka bɔ ka laseli kɛ k'a jira k'a fɔ Burkina a sen tɛ Mali ka sanction na bɛɛ ka t'i ka baara la n'a kɛra ten a ka ca Ala fɛ ko nɔgɔya bɛ don a la n'a kun ye tulo gɛlɛya k'a to mɔgɔ lamɛn na olu ta daga sumalen don ko k'a to ten n'a ma kunnaja k'a bɛ gɛlɛyaba ye a ma
min man di hali burina be wɛrɛ ye kɔrɔbarikaw fɛ yen Alassane Dramane Ouattara ka bɔli min kɛra Gabon kun na sini a kuma cayara kosɛbɛ dɔw ko Alassane m'a faamu yali Maliko in a bɛ dingara min dara bi Mali jɔlen bɛ jɔyɔrɔ min na bi ala sako Alassane Dramane Ouattara m'a faamu ka da ka ali bere ale ko bɛ minnu ye fanga dasiri ko bɛ olu bolo ko sɔrɔsiw ka coup d'état kɛ ka san duuru yɛrɛ ma ko o ye fɛn ye min tɛ ɲɛ Mali ko don bibi in na dun n'i ye malidenw ɲininka olu hakilina tɛ dɔwɛrɛ f'i ye fɛn bɛ kɛ sababu ye ka na Mali basigi k'u yɛrɛ hakili t'a la k'a fɔ jamana wɛrɛ k'i da don Mali ko la ayi ko o kɔni o tɛ kɛ Alassane ye min fɔ o don ko Gabon hala kun k'a to ten ten o ka fisa fana nin fana fɔlen ka da kan maaw hakili la k'a fɔ wulikajɔ min kɛra tile fila in na k'o ye dɔɔnin y'a la n'o halisa o ma fɛn y'a la o de kɛlen bɛ gɛlɛyaba ye bi tan Sénégalikaw fɛ yen Macky Sall a bɛ sɔn ka gɛlɛya sɔrɔ gɛlɛya bɛɛ b'a bɔ min kalafili bɛ Sénégal sanni sɔnni cɛ dimanche nata o ye maire kalafili ye jamana dun bɛ bolo min kan bi Macky Sall dun bɛ labɛn min na a ka troisième mandat ko la n'ale ma kunadiya ni nin kalafili nin kɛra a bolo cogo min na ko a bɛ sɔn ka gɛlɛya a bolo kosɛbɛ ala ka mandat tɔnin na jamana ka kalan bi kosɛbɛ kunun o ye jalo can kunna k'a yira k'a fɔ Sénégalais yɛrɛ de wulila ka dakari kunun ka dakari ka bɔ Mali ani Sénégal ni ɲɔgɔn cɛ minnu bɛ yen olu y'a video ci bɛɛ kun ko u ma ko t'a la tun Macky Sall bɛ fɛɛrɛ min na k'a fɛɛrɛ ti bɛn n'o nana bɛn kalafili waati ma Macky Sall yɛrɛ mankan suma kun de filɛ nin ye wa kalafili bolola ka ban a tɛ se ka bɔ a ma tugun a dun kɛlen bɛ gɛlɛya ale yɛrɛ kɔni ma tan bi an ka ɲɔgɔn bila yan ne bɛ aw fo ka waliɲuman dɔn ka Fabi kan an bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ ni Ala sɔnna a ma ni kunnafoni kelen kɛnɛ kan bisi in na a kɛtɔ b'a la